Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan Infashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la Infashion Couture. N'aw mago bɛ tisi kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tisiw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fɛ yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu bɛ nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la, Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la, Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago bɛ qualité la. Infashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Aw ni ɲantuma aw kɛra Dawoda la Joliba TV News filɛbaw ani Joliba FM lamɛnbaw an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen aw bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min sa k'a fɔ diɲɛ don o don ni nin waati in dalagosira an ka ɲɛmaw y'a kanu sa k'a fɔ an ka ye kɛnɛ kɔnɔna la ka se ka an da don an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaw olu ye gafe minnu cari nanzarakan na sa an bɛ se kɛnɛ kɔnɔ ka olu bamayɛlɛmaw ye to dun kana laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka se ka bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen o hukumu kɔnɔ sa jɛ ka baara o de ɲɔgɔn ɲɛ bɛ an fɛ yan nɔ wa anw dan bɛ o de la o fan fɛ sa min ye tele fan fɛ maa dama dama olu ka wuli ka jɔ don yaasa aw bɛ se ka an janna kumakanw sɔrɔ Augustin Esubehi foli b'a yɔrɔ la nin waati in na ka taa se Musa Ayidara ma Salimata Wederaw ko an ma ɲinɛ kɔ Yusuf Sangare ale bɛ wuli ka jɔ la yen nɔ sa an b'a kuncɛ ni ne yɛrɛ dɔgɔkɛ ye Lamini Kulibali foli belebelebaw ta ye tele fan fɛ arajo fan fɛ bi baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kalifalen min ye Musa Sanogo la an b'a fɔ tuguni aw bisimila Joliba TV News fiɲɛ siraw fɛ yanni kuma ka caya kisɛ ka k'a la an y'o de fɔ min ye an sigi kun ye o ye gafew ye maa sigi kun o ka kɔrɔ ni yɛrɛ ye gafew bɔra bi min ye Nouvelle Horizon ye ale b'an bolo yan nɔ a kumana an bɛ tila k'an da don a kɔnɔ kumaw la Soir de Bamako ale kumana wa Les Échos welewele ale bɛ ka bi gafew bɛɛ lajɛlen kuncɛ wagati min ni o di bɛ an ma o hukumu kɔnɔna la sa an t'a bila dagirinda la koyi an b'a daminɛ ni Nouvelle Horizon kɛ Nouvelle Horizon ale kumana bi i n'a fɔ an y'a fɔ a ye cogoya min sa a da bɛ bakuruba dama dama la a y'a yira sa a ka bakuruba fɔlɔ yɛrɛ la k'a fɔ ko min ye Mali finitigiw ye n'o ye faamaw ye sa ko olu ye wulikajɔ dɔ kɛ wulikajɔ min kɔnɔna la ko ni u donna min ye an ka dafɛ dugu dɔ o jigi kɔrɔ koyi o tɛ dugu wɛrɛ koyi ko Fabakura min ko ni a bɛ boyangi wɛrɛ mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ko maajugu n'o ye terroriste ye olu k'u kɛmɛ ka wulikajɔ ta ka min ye ni Faba in ka ale sɛgɛrɛ a bɛ waatinin bɔ sa ko min ye Mali finitigiw ye sa ko olu ye wulikajɔ sabati nin dɔgɔkun laban in yɛrɛ kɔnɔna la yen nɔ wulikajɔ min ni a kɛra min ye sabatira min ye pankuruko ale tagasiraw bɛɛ lajɛlen fɛ sa k'a yɛrɛ kɛra sababu ye sa min ye maajugu ye ko ka se ka olu caman ka olu bɔnɛ u ni na ko wa ko tɛgɛ yɛrɛ dara dɔw kan koyi i n'a fɔ Nouvelle Horizon a ka bi bɔli la a kɛmɛ k'a fɔ cogoya min sa a y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye nin wulikajɔ in ye sa k'a yira la k'a fɔ sɔmin kɛra de k'a fɔ ko groupe islamique soutien à l'islam ko o maaw ko ni o bɛ wele ko GSIM sa ko o maaw de tun ka wulikajɔ don wulikajɔ min hukumu kɔnɔna la sa ko n'u ye u ɲɛsin min ye an ka dafɛdugu fila minnu ko ni olu bɛ ɲɔnɔ mara kɔnɔna la Segu mara la a yirala sa k'a fɔ ko kari tɛmɛlen yɛrɛ la sa janvier kalo tile 28 san 2024 ko ka kɛɲɛ ni min ye araba konjo waati ye sa nɛgɛ sɔgɔmada joona fɛ min ye 6h du matin waatiw ye sa ko min ye Mali finitigiw ye ko olu ye wulikajɔ ta ka nin sigida in sɛgɛrɛ wulikajɔ min ko n'a kɛra pankuruko ale hukumu kɔnɔna la i n'a fɔ Nouvelle Horizon yɛrɛ a da b'a la cogoya min na ko balalen o bɛ ko sudalen sa ko a sababuya la sa ko balina belebeleba ko nana kɛ min ye banbagacimaw la ka kɛɲɛ ni min ye Mali finitigiw olu ka wulikajɔ sababuya ye sa ko min ye mugu ye sa u ye o de ci sanfɛla fɛ ka ɲɛsin min ye maajuguw ma ko a mugu mankan bɔra ka ban dɔrɔn k'a kɛra bɔnsɛn ka bɔn kunkan min ye Fabakura mara kɔnɔna ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buyagi wɛrɛ kɔnɔna la min ni a bɛ tali kɛla ɲɔnɔ mara la Segu kɔnɔna la ko faamaw ye nin wulikajɔ min kɛ sa ko min ye maajuguw ye ko u m'u yɛrɛ ɲini yɔrɔnin kelen koyi u fana y'a essayer sa k'a lajɛ k'a fɔ ko u b'u ta jurusara o boloda n'a bɛ wele ko ka riposter ko bari baara in tagabolo kɔnɔna la sa ko min ye Mali finitigiw ye ko olu jɔ u jɔyɔrɔ la fo k'a fɔ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka wagati damadamani muguci kɔfɛ sa ko a nana ye k'a fɔ ko min ye maajuguw ye ko dankarila olu la wa dɔw bɛ yen nɔ sa ko Mali finitigiw sera ka olu yɛrɛ sɔrɔ u tɛgɛ la koyi i n'a fɔ gafe min ye Nouvelle Horizon ye a da b'a la cogoya min na a y'a yira k'a fɔ ko min ye nin waleya in ye sa ko sɔminen k'u kɛnbɛ a la a bɛ waatinin bɔ ko k'a ye k'a fɔ ko maaw mana u kunda min ye
ye nin wɛrɛ sira ninnu kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu in na yen nɔ sa n'o ye Fabakura ye sa ko min ye bagangɛnnaw olu tɛmɛ sira don ko maajugu wagati ni wagati u b'u ka baganw daraki u la wa k'u bɛ kangari belebele da u ye k'a yira k'a fɔ ko yen t'u tɛmɛ sira ye o baara ninnu de tagabolo kɔnɔna la sa ko kibaruyaw di cogo kɔnɔna la Mali finitigiw ka kibaruyaso ni o ye DIRPA ye sa olu ka ɲiniliw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko u ye min ye état major général min bɛ armée kunna Mali la yan sa ko u ye olu labɔ a kalama o baara min ni o sabatira sinsinni sira fɛ sa min ni o ɲɛna k'a kɛra sababu ye sa Bwalina o kana ye a ko kɔnɔna la sa Mali finitigiw k'u ka labɛnw kɛ ka taa bali maajugu ninnu na ko an bɛ don min na i ko bi sa min ye nin sigida in ye sa sigida min n'a bɛ wele ko Fabakura Buyangi wɛrɛ kɔnɔna kɔni ko an bɛ don min na i ko bi sa maaw bɛ se ka taga ni ka segin kɛ yen nɔ k'a sɔrɔ gɛlɛya si ma y'a la ala ni min ye Mali finitigiw olu ka wulikajɔ min ko ni o kɛra sabatifɛn dɔgɔkun in kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni Nouvelle Horizon ale ka bɔli ye bi an y'a sɔrɔ Mamani Ture ale ka fasiri don aw bonya b'a la. An ti taa yɔrɔ jan koyi an bɛ to ale Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ wuli ka jɔ wɛrɛ la a y'a yira sa k'a fɔ ko a tɛ dogolen maa si ma sa k'a fɔ k'an bɛ don min na i ko bi sa ko min ye jamana minnu n'u bɛ wele sa ko AES o hukumu kɔnɔna la sa ko jamana dama damaw bɛ yen sa i n'a fɔ min ye Mali jamana ye sa olu kɔ don an bɛ don min na i ko bi ka bɔ CEDEAO baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko o hukumu de kɔnɔna la sa min ye ɲininkali belebeleba ye ko olu ka kunnafoni diso yɛrɛ ni o ye Nouvelle Horizon in sa u y'o ta ka ɲɛsin min ye société civile min ni o bɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ ka na se min ye politikima dama dama ma olu ye u hakilina di gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na sa u y'a yira ko ka kɛɲɛ ni min ye Mali ka nin kɔ segin ye ka bɔ nin jɛkulu ninnu kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa waleya min ko n'a sigira sen kan kari tɛmɛlen janvier kalo ale tile 28 jamana ɲɛmaaw fɛ camancɛ fanga hukumu kɔnɔna la sa ko min ye Alliance des États du Sahel ye n'o ye AES ye sa o wulikajɔw tagabolo kɔnɔ ka na se communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest n'o bɛ wele CEDEAO fo ka na se farafinna bolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa Mali tun bɛ minnu kɔnɔ ko Mali y'a yira sa k'a fɔ ko u b'u kɔ kɛ bɔ ye o waleyaw bɛɛ lajɛlen na o hukumu de kɔnɔna la sa gafe ko u y'u ka kuma barani ta k'a ɲɛsin min ye kunnafoni dilanw dɔw ma k'a ɲɛsin parti politikiw ma fo ka na se organisation civile dɔw ma ɲininkaliw kɔnɔna la u y'a yira sa k'a fɔ k'u ka ɲininkali fɔlɔ dɔ bɛ yen nɔ sa ko o tɛnkunna min ye parti min n'a bɛ wele ko USR ni ale ɲɛmaa ni o ye Nuhum Togo ye ko o parti u y'u ka ɲininkali k'a tɛnku a la wa parti in yɛrɛ ko a ye laseli belebeleba kɛ nin ko kɔnɔna la koyi ko parti in y'a yira sa k'a ye k'a fɔ Nuhum Togo a n'a ka jama k'u y'a ye k'a fɔ ko min ye nin wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen sa k'a bɛ waatinin bɔ a kuma tun bɛ sen na a mirimiri kumaw olu tun bɛ sen na a dogojukɔrɔ kumaw olu tun bɛ sen na ko bari k'an bɛ don min na i ko bi sa min ye ɲinifɛn ye k'a bɛna fɔ ko o kɛra sɔrɔ fɛn ye Nuhum Togo a n'a ka jamakulu olu hakilina la k'u y'a yira sa k'a fɔ ko waleya min ni o taara min ye camancɛ fanga ɲɛmaaw fɛ AES o hakilina kɔnɔna la sa ka u kɔ kɛ bɔ ye ka bɔ UEMOA ale ni CEDEAO hukumu kɔnɔ sa k'a bɛnna olu ka parti ma bi a bɛnn'u ka parti ma sini ko k'a sababuya kɛ u ka ɲɛfɔliw la ko wulikajɔ tagabolo kɔnɔna la sa k'a bɛna fɔ ko a ko mɛnna yɛrɛ koyi ko k'a sababuya kɛ min ye accord d'Alger min ye bɛnkan ye bɛnkan min ko ni o ku bɛ yen nɔ sa ni da bɛ donna a kuma la waati ni waati bɛnkan sɛbɛn min ni Mali taara tɛgɛnɔw bila a la Algérie jamana kɔnɔna la k'a bɛ waati bɔ sa majɛ caman bɛ yen maaw ye o yira a ko kɔnɔna la ko a donni kama sa min ye olu ka parti yɛrɛ ye sa k'u y'a yira n'o ye USR ye k'u y'a yira don tɛmɛnlenw kɔnɔna la k'a fɔ ko majɛ minnu b'a la jateminɛ ka k'a la n'a ti bɛn yɛrɛ fiyewu u k'u kɔ kɛ bɔ ye ka bɔ Mali ka bɔ a ko kɔnɔna la o tɛmɛnlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ ko parti wɛrɛw bɛ yen nɔ u y'u da lase parti minnu tɔgɔw ma an b'an pan olu kunna yan ko k'a sababuya kɛ min ye association caman ye olu ye u ka ŋaniyaw yira a ko kɔnɔna la bakuruba kɔnɔna fasiri ye min fɔ sa u ko a bɛna fɔ ko n'i ye maliyɛnden ta sigiyɔrɔma 100 o 100 la sa ko 80 ni a kunkanfɛn k'a bɛna fɔ Mali ye i kɔ seginni min kɛ ka bɔ nin jɛkulu ninnu kɔnɔna la ko a bɛn b'u ma bi a bɛn b'u ma sini fasiri an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la a ka bi bɔli aw bonya b'a la. An ti taa yɔrɔ jan tugun koyi an bɛ to ale Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔ kɛ nin waati in na a da bɛ min ye farikolo ɲɛnajɛ sira dɔ la a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali sɛkasi don dɔw ye sa jateminɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa ko kunun ko olu ni Burkina Faso sɛkasi don dɔw ko olu tun bɛ ɲɔgɔn na Coupe d'Afrique des Nations min ni Confédération africaine de foot n'o ye CAF ye n'o kɛn bɛ k'o sigi sen kan san 2023 ta don ko min ye Mali sɛkasi don dɔw ye sa u ka bakuruba kɔnɔna la u y'a yira sa ko
a bɛ n'a fɔ ko min ye Aigle du Mali ye ko u y'u ka kununko ko u y'u ka samaraw don ka ɲɛ gafe de kɛ a fɔli don u y'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ tagabolo kɔnɔna la sa ko kununko stade Amadu Gon Kulibali kɔnɔna la Korogo mara la sa ko min ye Mali sɛkasi dondow ye sa ko olu ni kɛrɛnkɛrɛnnenya Burukina sɛkasi dondow ko u ye masaranga sɔ kɛ ta la o baara hukumu kɔnɔna la sa ko jɛkuluku don jɛkulu min kɔnɔna la sa ciko kelen fiyeku bɛɛ lajɛlen bɛ o de kɔnɔna la ko o waleya min ni o sigila sen kan sa ko bɛɛ lajɛlen k'u ta fɔ yanni nin cɛ ko k'a sababuya kɛ min ye Mali kun ye bɔko damadama kɛ o bɔko damadama kɔnɔ sa ko bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ dɔw ko u nisɔndiyara a kɔnɔ dɔw ko u ma nisɔndiya a kɔnɔ a bɛ ɲɛ a tɛ ɲɛ bɛɛ lajɛlen k'u ta fɔ a kɔnɔ ko bari gafe ka ɲɛfɔli la sa ko kununko dolata n'i y'a ta k'a lajɛ i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na sa ko dolata in kɛra dolatan jijalen belebeleba ye a kɛra dolatan duman ye min ye jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ ko k'a sababuya kɛ min ye dancɛ min ni o b'an ni ɲɔgɔn cɛ laadala la fo ka na se an bɛ don min na i ko bi ma ko u ma bɔ maaw jigi kɔrɔ jɛkulu fila bɛɛ lajɛlen jamana fila bɛɛ lajɛlen Mali ale ni Burukina ko bari min ye dolatan tagabolo kɔnɔna ye i n'a fɔ gafe yɛrɛ kɛn bɛ k'a fɔ cogoya min na sa ko min ye i bamuso ye ni o ni a sinamuso ni olu karila ɲɔgɔn na i ka laɲini ti dɔ ye sa kɛlɛ bɛ se ka jɔ cogoya minnu na bari n'a ti ɲɛ ko kɛlɛ ti jɔ sa min ye i bamuso ye o bɛ se ka se sɔrɔ cogoya min na ko o de bɛ diya i ye o de hukumu kɔnɔ sa ko maliyɛnden bɛɛ lajɛlen kaniya k'u ye Mali ale ka se sɔrɔ ko wa k'a bɛ n'a fɔ ɲinifɛn ko o kɛra sɔrɔfɛn ko k'a sababuya kɛ ko Mali ye fagonba min ye Burukina Faso la ka kɛɲɛ ni min ye Nouvelle Horizon u ka ɲɛfɔliw ye u y'a yira k'a fɔ ko dolatan in kɛra dolatan jijalen belebeleba ye i n'a fɔ gafe yɛrɛ bɛ k'a fɔ cogoya minnu na ko bari hakililajiginna k'u b'a yira k'a fɔ ko min ye Mali jamana ale ni Burukina jamana ko u k'u delila ka ɲɔgɔn sɔrɔ dolatan caman kɔnɔ dolatan minnu ni hakililajiginna sa ko san 2013 waatiw kɔnɔna la ni o dolatanw ni o gɛlɛyara kosɛbɛ kosɛbɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko maa ma se sɔrɔ o dolatanw kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi sa ko ni Mali ye se sɔrɔ nin dolatan in na sa ko maliyɛndenw bɔra k'u ka nisɔndiya yira gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na ko wa ko o ka kan ko bari ko min ye baaraw n'u tagabolo kɔnɔna ye halisa ko u bɛ wele de bila min ye dege karamɔgɔ minnu ni olu bɛ denmisɛn ninnu nɔfɛ an bɛ don min na i ko bi ko halisa gafe ka ɲɛfɔli la Mali ka kɔfɛ yanfan ko ale kan ka lajɛ dɔɔni yaasa don nataw kɔnɔ baara minnu ni o bɛ jamana in kɔnɔ la o baaraw ka sinsin gafe yɛrɛ kɛn bɛ k'a yira ko janko Mali ni dolatan min ni o bɛ ɲɛsinnen Mali ma an bɛ don min na i ko bi dolatan nata k'o ti dɔwɛrɛ ko ye min ye Aigle du Mali ye sa ko olu ni Éléphant de Côte d'Ivoire ko an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka matara ka sɔkɛ ta la n'a fɔra Mali Côte d'Ivoire dolatan ko tagabolo kɔnɔ i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na sa ko dolatan ne don min ni farafinna bɛɛ lajɛlen b'i sigi k'a kɔnɔ ko bari denmisɛn minnu n'u bɛ Mali bolo an bɛ don min na i ko bi ko ni labɛn dɔw bɛ yen nɔ sa labɛn misɛnnin dɔw bɛ yen ni olu sabatira ko maa bɛ se k'a fɔ sa k'i bɛ danaya da u kan k'a fɔ ko ɲinan y'a bannen koyi k'u na se ka ko kɛ k'a sababuya kɛ ko Côte d'Ivoire ko a kɛn bɛ pati sabanan ye an bɛ don min na i ko bi ko kabi lawale fo an bɛ don min na i ko bi ko histoire don histoire min ni Mali sɛkasi dondow n'o ye Aigle du Mali ye Amari Tarawele a n'a tɔw ko u sereyara a kan i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na sa k'a fɔ ko ɲinan bɛ k'a bannen an b'a fɔ ko Ala k'o kɛ fasiri an y'a bɔ min ye Nouvelle Horizon kɔnɔna la Alpha So ale ka fasiri don aw bonya b'a la. An b'i bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ nin waati in na k'an ɲɛsin Soir de Bamako ma kɛ Soir de Bamako a ye bɔli kɛ bi a kumana a da bɛ wulikajɔ dama dama la a y'a yira sa k'a fɔ ko an ka jamana premier ministre n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye sa ko ale tun bɛ kununko yɛrɛ min ye secteur privé maaw n'o ye kɛnyɛrɛye tigilamaaw ale tun bɛ olu ɲɛkɔrɔ kununko sɔgɔmada fɛ koyi ko wulikajɔ dɔ hukumu kɔnɔna ku don min ye Choguel Kokala Mayiga ye ko a ye wele bila min ye secteur privé maaw ma ko min ye Mali jamana an bɔra jɛkulu minnu kɔnɔna la n'o ye IMOA ale ni CEDEAO ye sa ko a tɛ dogola maa si ma i n'a fɔ gafe b'a fɔla cogoya min na ko o hukumu kɔnɔna la sa ko min ye Choguel Kokala Mayiga ye n'o ye jamana premier ministre ye i n'a fɔ gafe ye Soir de Bamako bɛ k'a fɔ cogo min sa ko a ye wele bila min ye secteur privé maaw ma kununko o wele hukumu kɔnɔna la sa ko hakililajigin kun don k'a yira k'a fɔ ko min ye gouvernement min ni ale bɛ o ɲɛfɛ an bɛ don min na i ko bi ka na se jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma sa ko u jigi bɛ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen kan bɛɛ lajɛlen ka birikini ko o bɛ kɛ sababu ye sa ka se ka so jɔ so min ni jamana bɛ kɛ sigilen kan o kɔnɔ ko o baaraw kɔnɔna la maa si tɛ to kɛrɛfɛ ko o baara kelen in kɔnɔna la i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na sa ko min ye secteur privé n'o ye kɛnyɛrɛye tigilamaaw ye ko kɔnɔli belebeleba bɛ kɛlen ka ɲɛsin u ma k'a sababuya kɛ musakako tagabolow ni a ɲɔgɔnnaw ye ko o baara hukumu kɔnɔ minisiri min ni ale bɛ min ye musakakow kunna n'o ye ministre des finances ye ka na se minisiri min ni ale bɛ jagokow kunna n'o ye commerce ye ko u bɛna fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan don nataw kɔnɔ
bari fɛɛrɛ ninnu ko a ti taa ɲɛ cogo si la min ye patronal mɔgɔw ye ka na se min ye feerekɛlaw ye ka na se jamana kɔnɔden yɛrɛ kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kɛ n'u ma jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ siraw kɔnɔna la ko Choguel Kokala Mayiga a y'a yira gafe kɔnɔna la gafe bɛ k'a fɔ cogoya min sa k'a fɔ ko Mali jamana min ye Burkina jamana ale ni Niger jamana ko wulikajɔ dɔw bɛ yen sa u bɛna jɛ ka minnu kɛ don nataw kɔnɔna la ko bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ a kalama o wulikajɔw hukumu de kɔnɔna la sa ko min ye Mali jagokɛlaw ye o mun ye Burkina jagokɛlaw ye min ye Niger jagokɛlaw ye bɛɛ lajɛlen ka sira bɛna yirila ale ko ni fiɲɛ wulila ko bɛɛ tɛgɛ b'i kunna donni na i n'a fɔ Soir de Bamako bɛ k'a fɔ cogoya min na o hukumu kɔnɔna la sa ko a bɛ damasuyɛli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ min ye an ka jagokɛlaw ye ko u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la fo k'a fɔ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la a bɛ kɛ sababu ye sa ko sema dɛndɛn min ni jamana in b'o kɔnɔna la an bɛ se ka b'o kɔnɔna la k'a sɔrɔ an ma taa kunsiyɛn maa ye Fasiri an y'a bɔ Soir de Bamako kɔnɔna la a ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ to ale Soir de Bamako kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ waleya wɛrɛ la koyi a y'a yira k'a fɔ ko sira belebeleba min n'o bɛ Kidali mara ale ni Gawo mara ko k'o kofɔ k'a bɛ n'a fɔ ko maajuguw ye o tigɛ ko kura ye koyi o y'a yira sa k'a fɔ ko don tɛmɛnlenw kɔnɔna la ko maajuguw k'u ye wulikajɔ ta ka min ye Kidali sira min ni o b'a ɲɛsin Gawo mara ma sa ko ka o tigɛ ko bari Mali finitigiw ye wulikajɔ dɔw kɛ a donni kama k'a kɛra sababu ye sa min ye sira ninnu ka labila ko bari ko finitigiw u ka nin wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa k'a bɛna fɔ maajugu u ma ɲina u ma sɛgɛn u ma to ko ye ko k'a sababuya kɛ u seginn'u kɔ tuguni ko an bɛ don min na i ko bisa ko sira in yɛrɛ ko a tigɛlen don sira min n'a bɛ bɔ Kidali k'i kunda Gawo mara kan ka kɛɲɛ ni min ye Soir de Bamako maaw ka ɲɛfɔli ye o y'a yira k'a fɔ ko nin waleya min ni waati ni maajuguw b'a kɛ ni Mali finitigiw ni olu poyira kaban ko maajuguw bɛ sira bila sira bɛ labila bari waati ni waati u bɛ tila ka segin ka na baara kelen ninnu kɛ gafe de kɛmɛ ka hakililajigin kɛ a ko kɔnɔna la ko san 2012 waatiw ko k'a daminɛ o la f'an bɛ don min na i ko bi wagati ni wagati nin zan ni kelen kelen baaraw bɛ kɛ hali ni k'a sɔrɔ ko faamaw u kɛn bɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la nin waati kɔnɔ ko o hakilinajigin la sa gafe kɛmɛ ka wele bila min ye jamana ɲɛmaaw ma ko u ka fɛɛrɛ ɲini sa min ye faamaw ye olu ka sigiyɔrɔ dɔ yɛrɛ ka dɛn nin yɔrɔ in na kudayi dɛ ko n'o kɛra kaban min ye maajuguw ye wagati ni wagati segin min ni o b'a la sa ko o bɛ bɔ a ko kɔnɔna la ko n'o ma kɛ kaban tagani ka segin ko a ti tɔ to kɔlɔkɔlɔ la wa gɛlɛya caman bɛ yen nɔ ko o bɛ na a ko kɔnɔna la gafe kɛmɛ k'a yira k'a fɔ ko maa caman y'a yira k'a fɔ ko kabini MINUSMA y'a ɲini k'a fɔ ko a b'a kɔ don résolution dɔ kɔnɔna la sa min n'a bɛ wele ko 2690 Nations Unies ɲɛkɔrɔ Kidali mara ko o kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ la n'a ye koyi Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen a ko bɛna kɛ cogo di a ko bɛna kɛ cogo di k'an bɛ don min na i ko bi ko Mali finitigiw sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ko bari ko groupe dama dama bɛ yen nɔ da tɛna se groupe minnu tɔgɔ ma ko waati ni waati k'a bɛna fɔ olu yɛrɛ ka kuntilenna de ye sira ninnu ka tigɛ jateminɛw ka kɛ k'an bɛ to o kɔnɔna la min ye rançon kow ye n'o ye ka musaka dɔ di yan fɛ ka musaka dɔ di yan fɛ o bɛɛ bɛna ye a kɔnɔna la yann'o bɛɛ lajɛlen ka kɛ gafe kɛmɛ ka wele de bila Mali ɲɛmaaw ma sa ko u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan sa tɛnkuni o ka taa kɛ yen yɔrɔ la min ye Mali finitigiw yɛrɛ fɛ k'a bɛ kɛ sababu ye baara o bɛ nɔgɔya Fasiri an y'a bɔ min ye Soir de Bamako kɔnɔna la a ka bi bɔli aw bonya b'a la. E ko an t'a datugu ni les échos welewele de les échos welewele a da bɛ waleya la a y'i da lase waleya belebeleba ma koyi a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye parti politique min ni o bɛ jamana in kɔnɔna la sa n'a bɛ wele ko ADEMA-PARJ ko olu ye wulikajɔ dɔ sabati wulikajɔ min n'a bɛ wele u fɛ sa ko cérémonie de prestation de vœux o ti dɔwɛrɛ ye koyi sanyɛlɛma foliw ka olu sigi o hakilina de kɔnɔna la sa ko min ye ADEMA-PARJ maaw ye sa ko u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sa ko o ka sabati cogo bɛɛ lajɛlen na yaasa kalataw olu bɛ se ka kɛ kalata sabatilenw ye jamana kɔnɔna la Fasiri y'a yira sa k'a fɔ ko tarata tɛmɛlen janvier kalo ale tile 30 san 2024 ko ADEMA-PARJ maaw ko u ye nin kɛnɛ belebeleba in sigi u yɛrɛ jabala la ko ye Bamakɔ kura ko a kɛnɛ kan sa min ye ADEMA ɲɛmaaw ye ko olu tun bɛ yen nɔ ani tɔn wɛrɛw u ye tɔn minnu wele u ka kɛnɛ kan ko kɛnɛ in kan yen nɔ sa kɛnɛ denbayara fo k'a fɔ k'a denbayara ko maa caman bɛ yen olu ye kumaw ta an tɛna an da lase maa minnu
ninnu tɔgɔw ma bakuruba kɔnɔna na sa ko min ye Abdul Karim Konate ale ye kuma ta ko a y'a yira sa a ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la a ka prestation de vœux kɔnɔna la ko ADEMA ye wulikajɔ caman kɛ jamana in kɔnɔ don tɛmɛnlenw na wa hali bi an bɛ don min na sa ko u ka wulikajɔ u kun tilenna a dogon tɛ maa si la u kun tilenna dɔɔni ko o baaraw de kɔnɔna la sa min ye san yɛlɛma ye ko ni o sera ka ban laada don ADEMA bolo ka se ka min ye a ka san tɛmɛnlen ka olu ɲɛfɔ maaw ye wa o kɛnɛ kelen in kan filani teriya bɛ u ni tɔn minnu ni ɲɔgɔn cɛ ko u b'o tɔn kelen ninnu wele wagati ni wagati ka se k'u da don waleya caman na a kɛnɛ kan sa a ma to sigilen k'a yira sa k'a fɔ ko wagati n'a cogoya kama min ye gɛlɛya waleya min ni o tan bɛ ka ɲɛsin Mali jamana ma CEDEAO tagabolo kɔnɔna la ka na se min ye AES siraw ma ko Mali ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ minnu ta sa ɲininkali taga ɲɔgɔn a la yala ADEMA ka kunkilenna ye jumɛn ye ADEMA ka hakilina ye jumɛn ye o ko kɔnɔ a y'a yira sa ɲɛfɔliw kɔnɔna la ko nin kunkilenna min ni o tan fɛ camancɛ fanga ɲɛmaaw fɛ sa ko kunkilenna de don min ni a ka kan bi a ka kan sini ale yɛrɛ ka faamuya la ani ADEMA ka faamuya la k'a bɛ n'a fɔ ko a kow yɛrɛ mɛnna k'a sɔrɔ nin kunkilennaw ma ta koyi ko k'a sababuya kɛ n'i y'a jateminɛ ko jɛkulu in kɔnɔna la sa ko waleya caman bɛ ta yen nɔ ADEMA maaw ka fɔli don kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abdul Karim Konate ko min ye jɛkulu kɔnɔna ye n'o ye CEDEAO ale ni UEMOA ye ko min ye ŋaniya caman ye ko o bɛ ta k'o ɲɛsin jamana dɔw ma hali ni k'a sɔrɔ u ka kunkilenna tɛ ko bɛnkan dun tɛ o ye dɛmɛ tagabolow fana kɔnɔna la ko dɛmɛw yangaw tɛ kelen ye ko o fana tɛ kunkilenna ye kunkilenna min n'o bɛ sɛbɛnnen o sira kelen in kan ko min ye olu ka jɛkulu ye n'o ye ADEMA PAIJ ye sa u ŋaniya bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ koyi Mali bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya minnu na sira bɛɛ lajɛlen fɛ ko o sira dɔ de ye nin camancɛ fanga ɲɛmaaw ko u ye nin waleya min ta ADEMA ko ale ka kunkilenna don bi a ka kunkilenna don sini o tagabolo kelen in kɔnɔ u ye ɲininkali wɛrɛ tɛnkun a la min ye kalata nataw olu baaraw bɛ kɛ ADEMA fɛ cogo di a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kalata nataw ye a bɛ waati jan bɔ ko min ye u ka jɛkulu ye sa Abdul Karim ale ka kuma don Abdul Karim Konate ko min ye olu ka jɛkulu ye n'o ye ADEMA PAIJ ye ko u sigilen tɛ koyi ko u ye wulikajɔ caman kɛ u y'a daminɛ ka ban wa hali sisan ko u b'o wulikajɔw kɔnɔna la yaasa parti yɛrɛ ale y'an ka tɔ bɛ se ka bonya cogoya min na Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la o sira kelen in fɛ ko min ye ŋaniya caman ye o bɛ yen nɔ ŋaniya minnu ni waati kofɔra u bɛna ŋaniya minnu bɔ ka bin ka yira maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen na faamuyali tagabolo kɔnɔ bari a y'a sinsin sira kelen kan o sira tɛ dɔwɛrɛ koyi ko kalata min ni a bɛ fɔli a ka ta wagati kɔnɔ wagati min ni bɛɛ lajɛlen bɛ sɔn o ma wa kalataw ka kɛ kalata ye kalata jijalenw a ka kɛ kalataw ye kalata minnu ni nɔgɔ si t'a kɔnɔ ko yaasa o waleyaw bɛɛ lajɛlen bɛ sabati a tɛ bɛn cogo si la ni maa dɔw tora kɛrɛnnadɛn na ko o kama sa min ye ADEMA PAIJ ye olu ka hakilina tɛ dɔwɛrɛ min ye parti politikiw ni dɛmɛjɛkuluw fo ka na se maa o maa maliyɛn o maliyɛn ni i si sera kalata ye bɛɛ lajɛlen da ka don kalata in labɛnni ko tagabolo kɔnɔ yaasa kalata in bɛ taa ban waati min na jaabi minnu bɛ bɔ sa ko bɛɛ lajɛlen a ka kɛ jama ka jaabi ye a ka kɛ jama sago ye k'o bɛ kɛ sababu ye sa an tɛmɛna sira caman fɛ an bɛna kisi o siraw ma fasiri an y'a bɔ min ye les échos welewele kɔnɔna la Aminata Tera ale ka fasiri don aw bonya b'a la an b'a datugu ni min ye appel du Mali olu ka wele kɛ u y'a yira sa u ka ɲɛfɔli dɔ kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la appel du 20 février ko min ye jɛkulu tagabolo kɔnɔna ye sa Mali ye ŋaniya min ta k'a ɲɛsin CEDEAO ko ma k'a yira k'a fɔ ko u bɔra CEDEAO kɔnɔ bi u bɔra a kɔnɔ sini awɔ ni ADEMA maaw ko jɛkulu tagabolo don tagabolo min ni olu jɛra n'a ye wa a ɲɛna min ye appel du 20 février maaw ye sa olu y'a yira sa k'a fɔ ko ŋaniya de don ŋaniya min ni ŋaniya tɛ ko ni a ka ɲi ko wa ko ŋaniya tɛ min ni a ka kan anw ka fɔ tɛ a bɛ gafe kɔnɔna la les échos welewele ka bɔli bi bɔli don u y'a yira sa ko appel du 20 février estime que la décision est nulle et non avenue ko min ye ŋaniya ye ŋaniya min ni Mali y'a ta k'a yira k'a fɔ ko u bɛna bɔ nin jɛkulu in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko waleya de don waleya min ni maa tɛ se ka kala turu a kan ko k'a sababuya kɛ a tɛ sira sɛbɛlama kɔnɔ o tagabolo kɔnɔna la ko lajɛ dɔ de kɛra nin jɛkulu in fɛ sa n'o ye coordination des organisations de l'appel du 20 février ko u ka wulikajɔ dɔ kɔnɔna la o wulikajɔ hukumu kɔnɔ sa ko u ye laseli min kɛ n'u y'u ka communiqué ye sa k'u y'a yira k'a fɔ ko u ka nin sigi in bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ko ye ko Mali Burkina Faso Niger
olu jɛra ka ŋaniya min ta k'a fɔ ko u bɛna bɔ min ye IMOA kɔnɔ u bɛna bɔ CEDEAO kɔnɔna la ko min ye olu ka jɛkulu ye sa n'o ye appel du 20 février ko u t'u yɛrɛ ye nin sira in kɔnɔna la sira si fɛ ko k'a sababuya kɛ ko waleya de don waleya minnu ni a ti kala kan waleya de don waleya minnu ko ni dusu siraw don an ka fɔlen tɛ a bɛ gafe kɔnɔ les échos welewele o y'a yira sa appel du Mali ma u ye ɲɛfɔli caman kɛ nin ko kɔnɔ k'a yira k'a fɔ ko min ye waleya minnu ni da donna a kow kɔnɔna la ko k'a fɛsɛfɛsɛ a ka lajɛ k'a sababuya kɛ ko bɛnkan de don bɛnkan minnu ni a bɛ yen nɔ kabi lawale wa ko siga tɛ min na tiɲɛ ye min ye ko a bɛnkanw don tɛmɛnlenw kɔnɔna la a ye Mali jamana nafa cogo min ko a ye jamana tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen nafa ten ko n'a fɔra ten ko dusu tagabolo kɔnɔ an ka wuli k'a fɔ ko an b'an kɔ don o siraw la ko sira tɛ min ni o ye olu ka kuntilenna ye appel du Mali maaw 20 février olu ka fasiri don an y'a bɔ les échos welewele a ka bi bɔli kɔnɔ e ko a yɛrɛ tɛ dan siri an ka bi fasiriw la de fasiri minnu ni an y'olu sɔrɔ ka se ka u bamayɛlɛma o ye todunkan na an y'o de fɔ radio joliba télé joliba an ka laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ dɛ gafe minnu mana bɔ sa an bɛ kɛnɛ kɔnɔna la ka olu bamayɛlɛma todunkan na yaasa faamuyali ka sɔrɔ baara kɔnɔna la o hukumu kelen in kɔnɔ an bɛ segin a kan tuguni an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen sa n'a ye majɛ o majɛ jateminɛ baara ninnu na sa min ye an minnu b'a kuma kɛ yan anw ka majɛ don o hukumu kɔnɔna la sa min ye Joliba TV News ka taa se Joliba FM ma an ka da bɛ yɛlɛ ni bɛɛ lajɛlen waati ni waati ka se ka aw sen bɔ kɔnɔkɔrɔ ka na an dɛmɛ baara ninnu tagabolo kɔnɔna la a bɛ kɛ sababu ye maaninfin an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sira min sɔrɔ sira min ni an bɛɛ lajɛlen b'a ɲinina n'o bɛ taga ɲɛ kofɔ ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don nataw kɔnɔna la an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye tile kuru kɔnɔ télé joliba ale bɛ lajɛ tile kuru kɔnɔ radio joliba a bɛ lamɛn aw ni ce aw ka lajɛli la aw ni ce aw ka lamɛnli la Ala ka tile hɛrɛ nin kun ye kunnafoni gafew ye ni InFashion ka dɛmɛ ye an sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99 InFashion k'aw ye togo ɲɛ InFashion ni aw mago bɛ qualité la